o jaabi o tɛna mɛn tuguni kosɛbɛ an bɛ o fana fili fiɲɛ fɛ Abdou fɛn min ye orange ni alcool ye kosɛbɛ orange ni alcool ku tun bɛ kube la kiri la kosɛbɛ n'o bɛ kiri bundaku kan ko alcool k'a ye san sɔrɔ siga t'a la o kunnafoni an bɛn'o lase an balimaw ma ani ka fara commune 5 mairie lahalaya dɔw tun bɛ yen kibaruya dɔw tun bɛ yen kosɛbɛ an ka maa cilen tun kɛnɛ kan o ye Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ fana bɛna o lase an ma ni ne bɛ kɛ kunnafoni ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara kan an bɛ o lase lamɛnnikɛ jɛkulu ma ne Ibrahim Diallo Thiou ani Abdou Ouattara baasi la ale bolo bɛ choix kɛlɛ la n balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba a bɛɛ lajɛlen a bisimila dɔn kibaru kɛnɛ kan Abdou Ibrahim Diallo Thiou fɛn mun bɛ maa da la teliya o b'i senna teliya fana siga t'a la o tɛ bamananw m'o fɔ fɛn min bɛ an kun kan n'i ye duga ye mɔgɔ sugu kan i b'a fɔ de ko wuli ka bɔ an kan kana fɔ a ye ko wuli ka bɔ mɔgɔ sugu kan CEDEAO ka nin ko an bɛɛ ye maliden de ni fɛn o fɛn ye Mali sɔrɔ ɛ anw sɔrɔ ka d'a kan taayɔrɔ wɛrɛ tɛ anw bolo ni Maliba in tɛ siga t'a la CEDEAO ko ɲangili taara ka ɲɛsin Mali ma ayiwa a kɛra u ka lajɛ balali na dimanche kosɛbɛ ntɛnɛndon na an y'an da don a la an y'a fɔ an ye dɔ fɔ a la nka bakuruba o bɛ e bolo Ibrahim Diallo Thiou dimanche n'o bɛnna novembre kalo tile 7 ma Ghana faba la an b'a wele ko Accra wele bilala farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu CEDEAO a jamana ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ kan a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Ghana yɛrɛ jamana ɲɛmaa ye Nana Addo ni an caman wele ko Nana Akufo-Addo ale tun bɛ kɛnɛ kan Alassane Dramane Ouattara Côte-d'Ivoire jamana ɲɛmaa ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Umari Sissoco Embalo ye n'o ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ye kosɛbɛ ale fana tun bɛ yen ka se Mohamed Bazoum ma n'o Niger jamana ɲɛmaa Macky Sall Sénégal ta Mariam Chabi Talata ale ye Benin jamana ɲɛmaa dankan ye n'o ye vice présidente ye Yemi Osinbajo ale fana ye Nigeria jamana ɲɛmaa dankan ye ka se l'honorable Seydi Keita ale ma ale ye ministre ye ministre min bɛ Gambie kaw fɛ min ka koɲɛ bɛnnen bɛ Gambie bayɛlɛmali ani Gambie ni jamana wɛrɛw ka kala ɲɔgɔn na o ma ka se De Maxwell ma ale fana ye Libéria ministre ye min ka koɲɛ bɛnnen bɛ Libéria ni jamana wɛrɛw ka koɲɛ sabatili ma ka se Robert Dussé ma ale ye Togo ministre ye Togo ministre min ka baara bɛ bɛn Togo ni jamana wɛrɛw kalali ma ɲɔgɔn na ka se Berlamino Silva ma ale ye Nigeria lasigiden ye fo ka se Frances Virginia Anderson ma ale ye Sierra Leone fana lasigiden ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan an ka denfaya jala bɛ maa min bolo i n'a fɔ an bɛ to k'a fɔ ten Goodluck Jonathan ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se Jean-Claude Kassi Buruma ani Mohamed Saleh Anadif n'o ye diɲɛ seginani jɛkulu tɔnba ni an b'a wele ko UNOVAX o ɲɛmaaya bɛ ale bolo ale tun tɛ yan de a tun b'an fɛ yan a tun bɛ MINUSMA la yan a tun bɛ MINUSMA la ale bɔra MINUSMA la a taara o yɔrɔ kofɔlen na El Gazim Wane ale ye MINUSMA ɲɛmaa ye bi an ka jamana kɔnɔ Mama Sambo Sidikou ale ye mission min bɛ Sahel la farafinna cɛncɛn fuga sanfɛ Union africaine ka laɲini kɔnɔna na o ye maa min bila ka na ale tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa baara ninnu daminɛlen Ibrahim Diallo Thiou a yirala k'a fɔ hakilina ni laɲiniw bɛ tali kɛ jamana fila de la a sigi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana ale ni Guinée Conakry jamana olu ka lahalayaw la ni ye Guinée ta k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ olu la Alpha Condé a ka se ka bila ka bɔ finitigilaka ninnu bolo ka sababu kɛ a bɛ finitigilakaw de bolo sigi in kɔnɔna na farafinna jamana tɔn u ka ɲɛmaw ko olu b'a fɛ finitigilaka minnu bɛ Guinékaw fɛ u ka se ka Alpha Condé kɔni u k'a bila o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ɲɛta yɛrɛ sabatili ye Guinée jamana kan u ka u jija o bɔla in ka se ka la sabati ale ni marabolo ɲɛma n'o ye premier ministre u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na premier ministre dɔ fana ka se ka suwansi Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ani ministre fana ka se ka sigi ministre minnu bɛ kɛ sababu ye camancɛ fanga baaraw u ka se ka daminɛ joona joona ni o kɛra hakilina ni laɲini min bɛ CEDEAO maaw la u ka se ka lasabati. Mais Ouattara n ko premier ministre sigira Biawogi
abna fo makou sakoyede premier ministre sigrade wa ni yere tunte lagine ni tun ye fonctionnaire international de ministre lagine ministre nu planche beye utuno organisme international de la ka sabu ke u ka korofo la u ko chamache fanga na be na sigi bengani hakilando kangata ama wele ko charge de la transition u ba fe premier ministre ka sigi no hakilina ya ka ke jamana den gwansan min date ko were la o tebele ko fe fana ka ke jamana ko dun sakoyi be wo ga indunye lagine ka sakoyi de aywa atuna ke seda o sakote Matara ni yere ko ni ni seda ko yi aywa Iram Dalutu u ye korofo mun lase ko olu ko ba nyini Guinée mawfe ni u ba fe u daka do farafina klibi yanfan toinga koyon la hakilina ni shera mun tara seda o fo ka se ga labato no ma labato ni mun ko ni fora o fe no e ka Guinée re simbo seda o mawka la jere bela jelina ale ni min yere panguru mbeke sababu ka jamana kala nyogona mawka bo Guinée jamana kan ka ta jamana worola walma maka bo farafina jamana worola kana Guinée jamana kan ko damesigi o walawla ale ni Guinée sorasiw ka toin no ye CNRD o jekulu mama be ulu anu sumogo na folo mun be u bolo jamana worola a bela jelina balanlinto ba bela jelin balan kerati o korofon ni y'a ta k'a lajɛ u kɔni ko olu kɔni bɛ min laɲini u ye hakɛ min fɔ ni o bɛ tali kɛ kalo 6 ɲɔgɔn bɔɲɔnko la u ye o kangari min da Guinékaw ye u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka camancɛ fanga kɛ ka bɛn ma ka kalafiliw fana labɛn ni o ma kɛ ɲangini minnu talen don olu natɔ sen kan min bɔra sigi la Guinée koɲɛw la o ye nin ye o kɔfɛ u ka sɛbɛnfura ni y'a ta k'a lajɛ sisan u sera Mali ta ma u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni jɔrɔlen don Mali yɛrɛ ka koɲɛw la nka u k'u ka jɔrɔ fanba bɛ tali kɛ min kan o ye lakanabaliya ye o ko b'a ɲini malidenw fɛ gɛlɛya min bɛ politiki gun yɛrɛ sanfɛ an ka jamana kɔnɔ an k'a lajɛ caman ka se ka bɔ o la o k'u b'a ɲini camancɛ fanga tigilamaw fɛ u bɛ jija la nka olu b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka jija kan min bɛ kɛ sababu ɲuman ye lakanabaliya min bɛ ni a ɲɔ ɲɛlen don an ka jamana kɔnɔ caman ka se ka bɔ a la ale ni an ka jamana yɔrɔ minnu bɛ ni foroba cakɛbɔdaw ma la sabati jamanatigiw ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka foroba cakɛbɔdaw la sabati o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na o kɛra sababu ye sigi in kɔnɔna na u ko min ye Union africaine ye n'o ye farafina jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ye olu ka laɲini n'i y'a ta k'a lajɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana nka cɛncɛfuga n'i ye o ta k'a lajɛ ko gɛlɛya bɛ cɛncɛfugaw kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye u ye ci kɔni lase Union africaine ma u ka o jija farafina cɛncɛfuga jamanaw lakanabaliya min bɛ yen u ka se ka dansigi kɛ o waleya ninnu na o hakilina ninnu fana n'i y'a ta k'a lajɛ u ka sɛbɛnfura in kɔnɔna na u ko min ye sigi ye sigi min kan ka kɛ ni dɔ bɛ fara hakilinaw ka jija ni cɛsiri la MINUSMA yɔrɔ o waleya ninnu fana ka se ka kɛ sababu ye MINUSMA fana ka se ka dɔ fara a ka cɛsirijala kan u ko n'i y'a ta k'a lajɛ MINUSMA bɛ baara minnu na u bɛ dɔ la nka u ka baaraw ko a ma nɔbɔ kosɛbɛ olu kɔni b'a laɲini n'o ye CEDEAO maaw ye MINUSMA k'a jija cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye lakana ye ka se k'a sabati baara min kalifara MINUSMA ma a ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ gɛlɛya ni tilennenya kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana min ye politiki sira ye CEDEAO maaw ko olu kɔni bɛ diɲɛ maaw kɔni ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka camancɛ fanga tigilamaw ye u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na kalafili koɲa minnu fɔra k'a kan ka kɛ février kalo tile 27 san 2022 u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u k'o sɛbɛnfura ninnu k'a sɛgɛsɛgɛ ka bɔ ani k'a yira diɲɛmaa bɛɛ k'a ye u ko laɲini min bɛ olu la kalafili in ka kɛ a kɛ waati la min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanaden gansan ka na jamana yɛrɛ kunna min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali ani diɲɛmaa ka se ka kala ɲɔgɔn na Mali ani diɲɛ jamana tɔw ka se ka kala ɲɔgɔn na ta ye o t'anw ta ye u ko septembre kalo tile 16 san 2021 u ye sigi min kɛ ka sanga ni o sigi ye u kɔni y'a ye k'a fɔ ni hakilina ninnu ma lasabati u ye a yira k'a fɔ ko ɲangini min bɛ ta ka bin Mali juguya la ko o ɲangini ninnu u na to a cogoya la foyi tɛ bɔ a la anw ɲangina mun de fɔra anw fana ta la an ka ɲangini u ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka tentigilaka minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo n'a sɔrɔ nafolo b'u bolo yɔrɔ wɛrɛ la jamana kɔ kan u bolo tɛ da u kan tuguni ale ni min ye diɲɛ sigilanni jɛkulu tɔnba n'i y'a ta k'a lajɛ bolodiɲɔgɔnma min bɛ an n'u ɲɔgɔn cɛ a tɛ se ka sabati cogoya si la barisa n'i ko ka sabati fo
benga se ka sabati Mali jamana ni CEDEAO jakulu nyonche ka furuku be ka sabu ke Mali date CEDEAO ka lajera shila abedomina inafobi wala ya ta ka laje fana uko ulu kon be nyangini minke ni nyangini ta ka laje Ibrahim Chu nyangini fambaye dala kuma de ka sabu ke na afora ko ate waliya anga mo fana te don avion kono aiwa uko na afora ka jamana nunu Mali koni sente foila Mali be to akafa CEDEAO jamana to na tu kafa anga ministre ti se ka do avion kono ka bo andu be bokoni Ibrahim Chu min ye CEDEAO jamana ye jamara kon tena du ma ka se ulu ka keneka jamana ira do jamana tan duru de do ni Mali tala sisan jamana tan ani nante tafante sen yoroshila amano ni sira be ameta mobile lake ay Ibrahim Chu ne min finyana odo konunu kuma de do atela waleya atisika la waleya cogo si la ka sabu kɛ ni CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ y'a lawaleya u ka jamana denw na wuli ka taa daw la siga t'o la an bɛɛ b'o dɔn tabarikala kuma minnu don dɔrɔn sariya de don sɛbɛnfura ni sariya b'a kɔnɔ a tɛ ɲa fa ka fɔ kuma mugu de don atela waleya olu yɛrɛ CEDEAO b'a dɔn tigitigi ka fɔ ko Mali ka kalafili tɛ se ka kɛ février kalo tile 27 siga foyi cogoya si la malo bɛ ka jeni maaw bɛ ka fa wari nyambera ka fo onga lakana masabati am ti ka kala fili yoro kala bi ka ta fili yoro jume mo nyetal nte ka bagoy timinay Ibrahim Chu ya fo chugo mino ko anga chama fanga tikila maw anga be munum bolo colonel Asimi Goita anano fe ma bela jili kunu ka demayo nyangini na bi uka u bolla fe munu be jamana koka na folula walma fenwerla u tigate daka wa minye tama fana ye nyangini be da uka tama tsika ke chuwa seka do panguru ko kata yoro la on na fro ko konte warde be isra subulo banki la Ibrahim Chu ni ko takalaje ko o fana kofe jakulu min be CEDEAO kono ulu bina sika akili jagabo ke akili jagabo min kon nana si fana kan ake tuguni CEDEAO fe décembre kalo kile tan ba fla ani mwa ani kele min kon nana u bina do fara gerende ani nyangini kan kan yesi anga chama fanga tikela moma an kalfalendo alama uko min gon no sisa ulu kon na wole bla Union africaine ma ka wole bla Union européenne ma ani deme ba jakulu u ka se ka do fara fana gɛlɛya in kan ani min ye ɲangini ye u fana ka se ka dɔ fara ɲangini in kan u ka olu CEDEAO maaw dɛmɛ u ye ɲangini min ta sisan u ka bi Mali jamana kan ado akufoyi ni Alassane Dramane Ouattara Ibrahim Chu u ko fana min ye Mali jamana ɲɛmaaw u ye baara min kɛ n'o ye CEDEAO lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ ka gɛn ko o ma ɲɛ cogoya si la ko u b'o o kɔn bi u b'a continue u bɛ tila ka Mali tigiw wele jamana ɲɛmaaw min ye sika fɔ ye u ka se ka kɛ ani Mali ani CEDEAO jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni basigi ni kolosuma o ka se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ kuma laban yɛrɛ la u ka sigi kɔnɔna na u ye bataki min bɔ u ko Mali ani ni Guinée ka lahalaya u bɛna hakili jagabɔ kɛ a kan kosɛbɛ sanni décembre kalo tile 12 cɛ san 2021 u ko olu kɔni bɛ min laɲini CEDEAO jamana ka hakilinaw ni laɲiniw la mara kɛcogoya ɲuman CEDEAO jamanaw kɔnɔna na o ka se ka lasabati sɛbɛnfura in maa min tɔgɔ b'a kan o ye Nana Ado Dakuwa Akufo Ghana jamana ɲɛma kuntigɛ jɛn ale yɛrɛ de Abdou an bɛ mun fara nin kan dɔrɔn Abdou n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ politique mɔgɔw de ma ɲa siga t'a la tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ an k'o tiɲɛ fɔ o ye tiɲɛ u bɛ panpani na sisan ko ka élection kɛ a tiɲɛna IBK n'a ka mɔgɔw de bolo o de la sɔrɔsiw nana a tiɲɛna olu de bolo politique mɔgɔw de ye jamana tiɲɛ o de la sɔrɔsiw nana n'o tɛ sɔrɔsiw tɛ na o ayi Musa ka san 23 bɔlen kɔ a la ATT coup d'état kɛ coup d'état nana kɛ 2012 politique mɔgɔw de ma ɲa ni politique mɔgɔw ma ɲa armée bɛ na o ye tiɲɛ an tɛ se k'a fɔ ko CEDEAO ka nin k'a ka ɲi ka d'a kan an yɛrɛ tɛ kɛ n gɛrɛ ɲɛ k'an yɛrɛ furu fara nka o tun kan k'an mankutu dɛ coup d'état man ɲi tiɲɛ don nka politique mɔgɔw fana ka gestion man ɲi Abdou hali ni CEDEAO ka nin section tɛ hali ni élection kɛra san 2022 kosɛbɛ n'a ma ɲa politique mɔgɔw bolo armée bɛ na siga foyi t'a la politique mɔgɔw u k'u jogo ɲa u ka jamana nafolo faden to de don u kana dun olu kana na dɔrɔn ka jamana nafolo labila u muso n'u denw ye a n'u somɔgɔw siga t'a la
n'o tɛ coup d'état mɔgɔ si bɛɛ bɛ coup d'état condamné hali an ka constitution kɔnɔ coup d'état condamné nka n'i y'a ye sɔrɔsiw bɛ bɔ ka ti ka na kuluwa kosɛbɛ politique mɔgɔ de ma ɲa dɛ ni politique mɔgɔ ma kɛ ka ɲa coup d'état tɛ dabila sɔrɔsiw bɛ na dɛ sɔrɔsiw bɛ na o kelen kɔni an kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ ala ka sababu ɲuman kɛ jamana in ye CEDEAO ka segin a kɔ gɛrɛndɛ man ɲi an filɛ nin waati in na gɛlɛya bɛ dɛ ni gɛlɛya nana fara gɛlɛya kan an tɛ ala deli an faso Mali ka tɔɔrɔ fara tɔɔrɔ kan an tɛ ala deli o la tiɲɛ tɛ o tuma an bɛ ala deli ala ka jamana ala k'a kolo sumaya ala ka nin cɛkɔrɔba fila ala ka hakili ɲuman d'u ma ka d'a kan CEDEAO bɛ ninnu de bolo Nana Akufo Akufo ani Alassane Dramane Ouattara olu y'ala cɛkɔrɔbaw ye sinon Macky Sall ni Roch ninnu bɛɛ bɛ se k'a fɔ ko fiɲɛbɔ da ka d'a ma mais nin cɛkɔrɔba fila ni ninnu ye tabali gosi yɔrɔ min denmisɛnnin ninnu bɛ dugu kɔ siga t'a la koyi Ghana président ani Côte d'Ivoire président CEDEAO bɛ ninnu de bolo n'olu y'a fɔ yɔrɔ min denmisɛnnin ninnu tɛ se ka Roch ninnu ni Macky ninnu ye denmisɛnninw de ye Bazoum ninnu ye denmisɛnninw de ye o tɛ se k'u ban olu b'a fɔ ko ka sanction kɛ n'o tɛ Macky ninnu bɛ Macky ko ni aw bɛ Mali ka ko ni a y'a négliger ni ko ye Mali sɔrɔ a bɛ se ka Afrique bɛɛ sɔrɔ Macky y'an dɛmɛ dɛ Macky y'o kuma fɔ Roch fana y'a fɔ n'an ye gɛrɛndɛ ta k'a ɲɛsin Mali ma n'an ma Mali lakana ko in n'an ma jateminɛ k'u Mali dɛmɛ Mali bɛ gu mun kan n'a porokotora a bɛ se an bɛɛ ma Macky Sall ni Roch y'o fɔ dɛ o tuma an b'u fo yan k'u waleɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman di Alassane Dramane Ouattara ma ala ka hakili ɲuman di Nana Akufo-Addo ma u ka an mankutu an b'a ɲini ala ka da ɲuman da garantilen ala ko o don nin ko in da yasa ko in a ka se ka sumaya n'o tɛ ni ɲangili minnu filɛ ɲɛ ka taa mɔgɔw k'a fɔ ko c'est rien c'est quelque chose de yala mɔgɔ caman b'a fɔ u k'a kɛ a ta tila bɛɛ ta ye da de ye Ibrahima Diallo Thiaw yarɔ ala ka Mali bɔ ala ka Mali bɔ Nieta yo aw nale jama bɛ se wara namana arenyabo Abdou ni an bɔra CEDEAO la a gouvernement fana ni ɲangili kɛra an fana bɛ kuma dɛ siga t'a la tiɲɛ tɛ awɔ hakili la jamana faamaw kuma na u ko di Ibrahima Diallo Thiaw an ka jamana faamaw u ko olu ye kunnafoniyaw mɛn min ye CEDEAO ni diɲɛsigila ni jɛkulu tɔnba u caman y'a jira k'a fɔ février kalo tile 27 san 2022 u ko u jija u ka se ka kalafili kɛ nka kalafili tɛ se ka kɛ cogoya si la fo sɛbɛnfuraw de ka bɔ sɛbɛnfuraw bɛ bɔ cogo di min ye kalafili sɛbɛnw ye a bɛ sɛgɛsɛgɛ de maa minnu bɛ yen ni olu yamaralen don ka kala ta ka o sɛbɛnfura ninnu a kɔrɔlen ninnu ta k'olu sɛgɛsɛgɛ ka o sɛbɛnfura ninnu labɔ o kɔfɛ kalafili baaraw bɛ se ka kɛ nka an ka jamana tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ hakilina kura bɛ olu la ka bila sen kan o hakilina bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ yen min bɛna sigi jɛkulu min bɛna kalafili labɛn o jɛkulu in an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw u ma jɛkulu in u ma sigi fɔlɔ nka min ye marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye dɔgɔkun tɛmɛlen a ye sigi min kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ a baaraw kɔni daminɛna maaw bɛna ɲini maa minnu bɛna kɛ sababu ye donna nataw la kalafili koɲaw bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa maa minnu na nka min ye sigikafɔ ye sigikafɔ min kan ka kɛ décembre kalo la n'o ye assise nationale ye o kɔnɔna la da bɛna don a koɲaw la hakilina ni laɲini min bɛ jamana kɔnɔdenw na ka sabu kɛ jamana kɔnɔdenw de bɛna jamana yɛrɛ sariya bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ kalafili koɲaw a bɛɛ bɛ jamana kɔnɔdenw de bolo colonel Asimi Goita a ko a bɛ kɔni bɛ min lada CEDEAO maaw tulo kan olu bɛ jamana kɔnɔdenw de kɔ jamana kɔnɔdenw ye jamana yɛrɛ fanga k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ a kan ka kɛ tan olu bɛ taa o sara de kan o kɛra sababu ye min ye marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛli Kokala Mayiga a ko ale kɔni bɛ min ɲɛfɔ ni assise nana kɛ sigikafɔ in o kɔfɛ ni jamanadenw kɔni bɛnna la k'a fɔ maa minnu bologandeni ka se ka s'olu ma olu ka kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye jɛkulu min bɛna kalafili labɛn o jɛkulu de bɛ kalafili sɛbɛnw ta k'a sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ n'olu fatura n'olu tɔgɔ kan ka bɔ a la maa minnu bɛ n'olu si sera n'olu kan ka fara kan a ka se ka dɔn Mali kɔnɔ maa miliyɔn hakɛ nin de bɛ yen minnu yamaruyalen don ka kalafili ale ni kalafili bonnaw kan ka tilan cogoya min na jamana kɔnɔ nka n'i y'a waleya ta k'a lajɛ sigi min bɛna kɛ n'o ye assise ye ale de bɛna kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ olu kɔni bɛ se ka min fɔ CEDEAO maaw ye jamana kɔnɔdenw Mali bɛ olu de bolo bi n'u y'a décider n'u ye yamaruya ta ko min bɛ kɛ o de bɛ bila sen kan.
Abdou Ouattara Ibrahima Diallo Thiou anw ye million 21 de tiɲɛ tɛ siga t'a la bamananw b'a fɔ n kɔnkɔn kun tɛ se ka ci a ɲɛ ko n kɔnkɔn jɛgɛ kɔnkɔn i b'a dɔn n'i ko i b'a kunkolo ci i b'a ɲɛ ci siga foyi t'a la siga foyi t'o la jamana kɔnɔdenw de anw de kan ka kuma anw de kan ka an ka finɔgɔ ko tiɲɛ tɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw de hakili bɛ ɲininkali kɛ tiɲɛ tɛ siga t'a la ne bɛ deli k'a fɔ yan CEDEAO man ka indépendance di Musa ni Lamine Zana ni Mathieu Kérékou ninnu de ye CEDEAO hakilina ta CEDEAO lili bɛ Mali la yan de ni a fɔra k'u nana ninnu yɛrɛ tun t'a dɔn k'u bɛ kɛ président ye siga t'a la n'olu nana ka kɛ président ye k'u bɛ ɲangiliw ta fo k'a ɲɛsin a ma Musa ni Sankule Lamine Zana Haute Volta ni Mathieu Kérékou ninnu i y'a faamu ani Olusegun Obasanjo ninnu ani Léopold Sédar Senghor ninnu ani Mokhtar Ould Daddah Mauritanie ninnu de ye CEDEAO hakilina ta nka u y'a ta fo ka taa nin cɛkɔrɔba ninnu kelen kelen sa a si ma sanction ta jamana dɔ kama komi tan u ma katigilaya kɛ CEDEAO kɔnɔna na k'a ɲɛsin jamana ma ninnu de nalen filɛ nin ye u bɛ ka katigilaya ta ka gɛrɛnde ta k'a la ɲɛsin jamanaw ma n'u ye gɛrɛnde lase anw ma Abdou ni mɔgɔ ko Mali ka tile tɛ bɔ i ka su tɛ ko dɛ an k'an sigi an ka lajɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka hakili ɲuman di an ka jamana faamaw ma u ka to u sen kan u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Assimi k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Choguel k'a jɔ a jɔyɔrɔ la u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn anw ye 21 millions de ye anw de bɛ lamɛn anw ka mɔgɔw de bɛ lamɛn sɛnɛkɛla mɔnikɛla bureau kɔnɔ baarakɛla bolola baarakɛla nin bɛɛ de bɛ na assise na ka kumaw fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi nin ka ɲi nin ma ɲi an ka nin ta nin de ka ɲi jamana ma nin ma ɲi jamana ma siga t'a la tiɲɛ tɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana Abdou Ibrahima Diallo Thiou ayiwa i y'a dɔn an bɛɛ kɔni téléphone b'an bɛɛ bolo sa o ko Orange ni Alcom Alcom tɛ lafasa jɛkulu dɔ ye hakɛ ɲinina dɔw tɛ dɛ kosɛbɛ k'u ni Orange k'u taara kini kiri bunakun kan ko kɛra cogo di Ibrahima Diallo Thiou an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ waleya dɔw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ mun cɛ man ɲi ka sabu kɛ nɛgɛjuru sira minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ Orange Mali ale ni Malitel la ni i ye wari don i ka téléphone kɔnɔ k'i ye weleli kɛ ni ne y'a essayer ka Ibrahima Diallo Thiou wele ni ne ma e sɔrɔ wari dɔ bɛ tigɛ ne kun o ye waleya ye waleya min cɛ man ɲi maa dɔw de bɛ yen ni o dɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Balola olu n'u ka jɛkulu olu de y'a ye k'a fɔ Orange Mali an ka jamana kɔnɔ ka se Malitel ma k'u bɛ ka malidenw joli min ka sabu kɛ Ibrahima Diallo Thiou n'i y'a ta ka lajɛ wari de bɛ don téléphone ninnu na ka weleli kɛ ni ne ye wari k'a la ka e wele ne ma e sɔrɔ n'a fɔra ko dɔ bɛ tigɛ ka bɔ ne kun Ibrahima Diallo Thiou n'i y'o ta k'o jate minɛ i b'a ye k'a fɔ a tɔɲɔni hakɛ ka bon jamana marabaaw a sera sisan min ye nin nɛgɛjuru sira fila in ye diɲɛ kɔni taara cogo min na technologie n'o ye subahana mansinw ye olu yiriwara fo ka se a dan na waleya dɔw bɛ jamana kɔnɔdenw sigilen bɛ k'u fila u tɛ ka fɛn fɔ a sera sisan nin waleya dɔw ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔ Abdou Ibrahima Diallo Thiou n bɛna fɛn min f'i ɲɛna Mali de t'a den fɛ siga t'a la i m'a faamuya anw ka jamana faamaw a si tɛ yen mun delila ka maliyɛnw ka wuli ka maliyɛnw ka hakɛ ɲini Allahu akbar san dɔw la Manantali baraji bɛ ka dilan mɛnna dɛ ka ca ni san 30 ni kɔ ye entreprise dɔ ye maliyɛnw ta ka tila ka maliyɛnw gɛn u ye Mauritaniens gɛn tuma min Mauritaniens ka ministre des affaires étrangères bɔra Nouakchott ka taa yen ka taa Manantali an ka maaw ma hari kala dɔw ɲini na kala jɔ maliyɛnw bɛɛ gɛn anw de fɛ yan dunanw b'u sago kɛ maliyɛnw na yan anw ka jamana faamaw tɛ kuma Orange in na yan anw tɔɲɔlen don dɛ wallahi anw tɔɲɔlen don fo k'an tɔɲɔ siga t'a la a fɔra ko anw de ka fɛnw da ka gɛlɛn ka tɛmɛ Niger ta kan ka tɛmɛ Burkina ta kan ka tɛmɛ Senegal ta kan wa u bɛ nin fanga kolon in u bɛ nin tintin anw de kan ɲa u t'a kɛ yɔrɔ si siga t'a la tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ hali jabola dɔw bɛ yen wa n'i ma taa olu ka wari sara Mali Vision sinaw don n'i ma taa olu ka wari sara u b'i ka yɔrɔ u b'a bɛɛ tigɛ hali ORTM u b'a tigɛ nka u t'a kɛ Senegal u t'a kɛ Burkina u b'a chaîne bɛɛ tigɛ k'a ban o bɛ kɛ Maliyɛn de an ka jamana faamaw tɛ wuli hali k'u bolokɔni na wuli k'a fɔ ko a ye jamana kɔnɔdenw aw ka hakɛ d'u ma Maliyɛn anw ka jamana faamaw de tɛ anw dɛmɛ k'an ka hakɛ ɲini u bɛ dunanw de dɛmɛ anw kan o ye tiɲɛ Ibrahima Diallo Thiou i y'o min fɔ siga t'a la wallahi o ye tiɲɛ
n'u y'a anw ye dunanw bolo société étrangère bolo n'u m'a to juguya u tɛ wuli k'an ka hakɛw ɲini o de la bɛɛ ɲɛ donnen don an na ni entreprise mun nana o bɛ mɔgɔw ta n'a ye mɔgɔw ta ntɛnɛn araba a bɛ mɔgɔw gɛn hali a tɛ dɔrɔmɛ kelen d'u ma wa a bɛɛ ka fisa i ka taa inspection de travail la tuma don société étrangère ninnu ni maliyɛnw ka taa yen mun bɛ di tabali kɔrɔ n k'a si tɛ maliyɛn dɛmɛ u bɛ maliyɛnw ta ntɛnɛn arabaw b'u gɛn dɔrɔmɛ kelen a tɛ d'u ma an ka jamana faamaw bɛ aw tɛ kuma taa jamana wɛrɛ la ko i bɛ t'o kɛ a tɛ ku i la u ka autorités bɛ wuli k'u jɔ an ka autorités de tɛ wuli ka an ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲini o de y'a kɛ ne y'a fɔ ko Mali de t'a den fɛ hali jikɔnɔ Mali filɛ nin ye tuma dɔw n'a jiginna den na a b'a minɛ k'a faga tiɲɛ don dɛ ne k'o de f'i ɲɛna o tuma Ala ka hakili ɲuman di an ka jamana kɔnɔ faamaw ma u ka maliyɛnw u k'an bonya u ka an ka dignité u k'an bonya u k'an danbe sigi an nɔ la u ka maliyɛnya u ka yanga sanfɛ bɛɛ hakili ka taa Sogɛl ka kuma in na Nations Unies la a ye Mali sankɔrɔta a ye Mali tɔ diya maaw ye an ka kɛ an yɛrɛ ye sa an ka k'an yɛrɛ fɛ dunanw kana na k'a fɔ k'u b'u sago kɛ an ka Mali la yan an ka jamana faamaw sigilen bɛ u tɛ kuma n'a fɔra ko Mali kura nin bɛɛ de kan ka kɛ kura ye an ka hakɛw n'o tɛ ninnu bɛ k'an dun cogo min ta u bɛ k'an joli min cogo min ta Ala dɔrɔn de b'a dɔn contrat fɛn fɛn bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ société ba ninnu cɛ a kɛra Orange Mali ye o ani Malitel o kan k'o bɛɛ ka ko ta k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min waleya jugu bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw na ka bin u kan bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ maa si tɛ kuma ka sabu kɛ maa caman b'a dɔn k'a fɔ min ye maliden ye maliden dusu fagalen don u muruti man di i bɛ ko caman kɛ maliden na san caman o tɛ fɛn fɔ Abdou an bɛ se ka muruti cogo di ni an murutira an b'an jigi da jɔn kan an ka jamana faamaw fana t'an dɛmɛ Allahu Akbar e ye ministre jumɛn ye k'i sigi k'a fɔ société étrangère dɔw ma k'a fɔ n'aw ma maliyɛnw kɛ tan aw b'aw ka minɛn cɛ aw bɛ taa i y'a ministre ye jamanda la min na Sadiola ninnu ni fɛnw ka région na e ministre ka taa k'a fɔ a y'an ka mɔgɔw ka priorité ka baara d'u ma n k'u bɛ sanu in bɔ u bɛ sanu in ji kuntan in ko cyanure o bɛ an ka dalaw ni an ka kow jɛgɛ si tɛ ka région na tuguni nin ji jugu in sanu ko ji jugu in taara ni jɛgɛw bɛɛ a jɛgɛw bɛɛ faga kɛɲɛba yɛrɛ i tɛ jɛgɛ in ɲɛ la sinon u ye ko bɛɛ tiɲɛ kɛɲɛba ni an ka maaw wulila ka kuma u bɛ gendarmerie labɔ wala ka garde nationale labɔ ka taa an ka mɔgɔw gaze k'u minɛ k'u gosi dunanw ye an bɛ taa an komi an bɛ taa an jami an ka jamana faama Mali kura in na ni assise in na fo nin bɛɛ de ka bɛn sabu an hinɛ ka don an ka jamana faamaw la u ko an hinɛ minɛ o ye tiɲɛ olu kana sigi dɔrɔn bureau climatisé kɔrɔ dɔrɔn u ka sira foyi tɛ anw na n'u ko Mali ma e ma hɛrɛ an ka lasigidenw ambassadeur u ka sira ambassadeur dɔw bɛ u ka sira tɛ maliyɛnw na o ye tiɲɛ kɔfɛ ambassadeur dɔw bɛ u ɲɛ tana yɛrɛ de ye maliyɛn ye a ambassadeur bɛ a bɛɛ kɛ u ɲɛ tana de ye maliyɛn ye a bɛɛ ka fisa i ka ko i bɛ taa carte consulaire dilan yɔrɔ dɔw la u bɛ wari minɛ i la a ka bon hakili ma maliyɛnw tɔɲɔlen don Mali kɔnɔ olu tɔɲɔlen don kɛnɛma nka ambassadeur dɔw bɛ yen olu ka ɲi mais a dɔw bɛ yen hali u musow bɛ jago la Ibrahima Jalasu i bɔra k'o min fɔ tan n'i ko maliyɛnw tɔɲɔlen don n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye carte ɲinina ko ye minisiri bɔra Algérie n'o ye Diop ye o don na ani CNT ɲɛmaa Maliki Diaw u tun bɛ yen jamana kɔnɔdenw minnu bɛ yen olu y'a fɔ gɛlɛya min bɛ olu ka carte ɲinina ko la n'i y'a ta k'a lajɛ bi n'i k'i mago jɔra carte ɲinina ma a bɛ k'i kɔnɔ ko hali ka bɔ malidenya la carte ɲinina de nana kɛ problème ye ka malidenw coro i bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de ye yɔliyɔli la u denw ka ɲinina ko la Abdou taa Korofina fajiri ka jigin ka taa Korofina Allahu Akbar u ma mun dɔn an ka ministres ma mun dɔn an n'an ka députés n'an ka jamana faama tɔw wari bɛ ka minɛ carte d'identité la a ka bon hakili ma Allahu Akbar dɔw ye ne wele nɛgɛjuru la 260 250 a dɔgɔmanin ye 230 ye Korofina n'i m'o di i tɛ carte d'identité la i t'a sɔrɔ i tɛ fiche in yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ ye jamana faamaw ɲɛ b'a la u tulo b'a la u b'a dɔn kosɛbɛ k'a fɔ ko Korofina ko wari bɛ minɛ yen n'u sɔrɔla ka taa ko wari bɛ minɛ mais u tɛ fɛn fɔ dɛ n ko fana ye corruption dɔ de ye u tɛ ka dɔw minɛ ko ye jamana nafolo dun nka carte d'identité fo an ka jamana papier jamana kɔnɔden man ka sigi a nɔfɛ mais ni ma 250 260 230 bɔ Korofina i t'o fana sɔrɔ u bɛɛ b'a kalama polisiw b'a kalama gendarmew b'a kalama ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko n'i ma surɔfɛn di i tɛ carte d'identité sɔrɔ n'i ma surɔfɛn di i yɛrɛ sisan u bɛ papier nin de di récépissé ni ma wari bɔ i t'a sɔrɔ Allahu Akbar
an ka janga orange ta in lamɛn jɛkulu min ɲɛsinen bɛ jamanadenw ka magoɲɛfɛnw olu sɔrɔli sɔnnɔgɔya la an ko de ma ko alicom ni a ɲɛma ye abdulahi balo ye o de y'an ka dufɛnw nɛgɛjurusira tɛmɛsiraw bankiw estationw n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogo min na ninnu ka wulikajɔ a ɲɛsinen bɛ o ma kiiri dɔ tun bɛ u ni nɛgɛjurusira ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjurusira minnu bɛ tali kɛ orange mali ni ka tali kɛ maltel la o jaabi kɔni jara ninnu na o ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba la sibiri min n'a bɛnna nɔvɛmburu kalo tile 6 ma san 2021 musaka in bɛ taa miliyari 100 a n'a kunkanfɛn na abdulahi balo alicom ma ɲɛma ale ye ɲɛfɔli kan ye a kan. Sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ orange bɛ ka répondeur vacciné maliyɛnw kun k'a fɔ ko sariya tɛ ka da ka di 400 k'i kun n'i ye extrait wolo ko 3-4 kɛ n'i ka compte b'a sɔrɔ sɔrɔ 60 parce que ma kuma y'a kelen fɔ o y'anw famana donc dossier selen justice ma sisan n'o experts ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ justice ko Mali kura de bɛ yen wa justice kura de bɛ yen c'est pourquoi n ye thème bila la renaissance la justice kura min fana bɛ yen nɔ an bɛ taa ni justice kura tiɲɛ ye a tɛ bolo orange ye singajimi kɛ ka wagati kɛ justice ko sariya de don sara min bɛ do olu ma olu b'u bɔ et ils sont fiers de leur pays et ils sont fiers ka jamana droit k'a défendre donc u kɛlen u ye tiɲɛ bɔ k'a bin ka tiɲɛ di an consommateurs ma depuis an b'a kuma fɔ faux répondeur tɛ facturé dɔw y'an kɛ fatɔ ye fo bi ko tiɲɛ nana bange ka bin a barika Mali kura a barika justice a barika colonel Asimi a barika premier ministre n'a ka gouvernement ye mun bin'u kan o ye miliyari 100 miliyari 60 ani kelen ani miliyɔn 30 ani miliyɔn 900 ani mugu o de binna u kan ka mun sara orange kelen tɛ ani malitel mais orange ta bɛ taa fo miliyɔn 100 miliyɔn 11 ni sɔrɔ la miliyari 100 ani miliyari 11 ni bɔ a sɔrɔ o buruburu o bɛ malitel k'a fɔ Mali presse bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ k'a fɔ à partir de ce jugement là répondeur sarali o banna wa à partir de ce jugement là an consommateur na assistance fana ta société ni fournisseur d'image comme surtout canal i bɛ abonnement ta i ka abonnement bɛ ban i b'i ka chaîne bɛɛ tigɛ hali ni appel kɛ on est prêt à affronter le loup an sigilen bɛ ni a ye mais premier victoire kɔni o siginna cogo min na ka kan an k'o ɲɛfɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen donc nisɔndiyaba de b'an na ka ɲɛsin justice ma k'a fɔ an jigi commence la ka sigi Mali justice ko la. Monsieur Balo, tellement an bɛ se k'a dɔn jugement tribunal jumɛn ye jugement in kɛ ani a kɛra don jumɛn jugement in kɛra mercredi d'appel la d'appel de commence muso in na civil ka retombé bɛna kɛ société civile ka retombé o bi sariya bolo ka da kan ni wari ninnu dina électricité publique na tɛ kɛ ko consommateur kɔni tɛ dɔ kɔni sɔrɔ t'a bɛɛ sɔrɔ mais dɔ kɔni sɔrɔ société wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni a kɛn bɛ ka jalaki di olu fana kan n'o ye canal n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye labɛn jumɛn b'a bolo olu kama. canal laban b'an bolo canal kama komi an ye lettre di ma lettre ci ministre ma ministre ye lettre bila ka na ANRTP la ANRTP lettre bila ka taa k'a d'a ma k'an ka acte écrit an ye acte écrit a bɛɛ décharge b'an bolo acte écrilen kɔfɛ u ma an jaabi o ye gouvernement ka société ta bɔlen a la an ka journal donbagaw n'olu y'an ka conseillers ye o y'a ɲini an fɛ k'an ka lettre d'information sɛbɛn k'a bila ka taa di fournisseur d'image ma ani opérateur téléphonique donc ka cahier de charge d'an ma n'u ma d'an ma sariya bolo dɔ b'a fɔ assurance an minnu ta o kama ko to mun kana ni cahier de charge ye ils vont être condamnés à payer 1 million an b'o de mɔgɔ bɛ sariya ko kɛ ni cahier de charge nana don min na kibaruya fɛn fɛn mana kɛ cahier de charge in kɔnɔ mun bɔra olu yɛrɛ kun an b'o da jamanadenw tulo kan jamanadenw b'u bolo kan surtout canal surtout orange an ye orange ta ni nɛgɛjuru ko de ye mais bibi in na orange tɛ nɛgɛjuru dɔrɔn na dɛ u bɛ orange sugu la u bɛ orange banque la u nana orange énergie la donc finalement n'an m'an farati u bɛna orange présidentielle la parce que u bɛna parti formé ka campagne kɛ donc ka Mali président ta tubabuw bolo an dun bɛ fɛ k'an yɛrɛ bɔ ni problème bɛ yen canali bɛɛ an ka na abonnement banna canali bɛɛ an ka chaîne nationale tigɛ mun na wari tɛ mɔgɔ bi yan u b'a dɔn ni u ka abonnement banna canali bɛ wari tɛ tigɛ bɛɛ an ka chaîne normalement chaîne dɔ bɛ an man ka tigɛ jamana tɔ la u t'a tigɛ pour ka ba tigɛ ma c'est pourquoi mɔgɔ bɛ cahier de charge la diɲɛ min b'a kɔnɔ k'a kungu n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ maliyɛnw nka aw minnu bɛ réseaux sociaux kan ni ala sɔnna an ma an bɛ wuli ka jɔ la ko dɔw la société wɛrɛw bɛ na de olu orange ni société minnu bɛ yan n'u m'u farati laban dankari bɛ kɛ u la o bɛ kɛ sababu ye o wulikajɔ min bɛ sen na hali aw fana bɛ crédit fana jeni k'a ka filimeliw kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ na an consommateurs b'a kɛlɛ la EDM ka kiri o kiri jaabi o kɛra aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna kiri ma ban
an bɛ kiiri jaabi papier nɔfɛ kiiri tigɛla ka ban papier min kan ka da an ma pour que an ka taa appel la a tɔ tora EDM bɛ ten Shell bɛ ten a sumayala o don y'a fɔ avocat ɲɛna ko dusuma ma ne t'a fɛ Jonathan bɛ ten ma ne nin bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ tɛ dusuma ma donc an bɛna ministre écrit sariya kɔnɔna na comme c'est la renaissance de la justice a k'a fɔ min ye kiiri tigɛla ye kiiri tigɛ cogo min na u b'a da an ma an bɛ taa appel la parce que an presselen don pour que jamanadenw ka lafiya n b'a dɔn kiiri kɛra o fɛn minnu base kan a commencé la ka kɛ mais n da don mun na an ye kiiri kɛ EDM contour la mun na n'o ye éclairage public ye k'a fɔ ministre ɲɛna k'a fɔ directeur de l'énergie ɲɛna k'a fɔ service technique directeur ɲɛna au sein de l'EDM n'u t'a kalama énergie ye dɔwɛrɛ fara an ka éclairage public kan ko minnu tun bɛ 180 na u taara n'olu ye 200 nin fɔ minnu tun bɛ 60 la bɛɛ b'a wele ka taa fo 100 nin fɔ minnu tun bɛ 100 la dɔrɔn n'u ye 1000 nin fɔ fɛn ma fɔ an consommateurs ɲɛna on ne sait pas pour que l'augmentation an tɛ foyi kalama an yɛrɛ bɛna lettre fana kɛ u ka ministère n'u ka direction saisi n'u t'a kalama u ka bɔ a kalama wa n'u b'a kalama u fara kan u k'a bɔ a la parce que an bɛ kɛlɛ de la pour que éclairage public yɛrɛ ka bɔ an consommateurs ni kiiri jaabi dira dafɛ la ko an bɛ taa ka taa ni jago fana bolo la an b'o dama sunkalo fɛ waati bɛ korontobilikɛlaw bolo wa u bɛɛ sago ye ka dumuni duman nafama de tobi ka di u ka sunkɛlaw ma dumuni mun tobili tɛ waati jan ta pasta roma nana o jɔrɔ bɔ sunkalo tobilikɛlaw bɛɛ la pasta roma makaroniw bɛɛ la ɲuman ba maliba tɔgɔla makaroni fɔlɔfɔlɔ dilannen de ko don i m'a ye dɛ ɲinɛ kun fɔlɔ de y'a yɛrɛ ye o kama cicogo ma sɔrɔ pasta roma la pasta roma sɔngɔ ka di wa n'i y'a kɛ daga la dɔrɔn miniti damadamani dɔrɔn a bɛ mɔ a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni bari a dilannen don ni alikamamugu lakika de k'a sɔrɔ produit chimique foyi t'a la guadonnaw n'aw bɛ fɛ ka sunkalo tobili tɔgɔdiya n'a baraji sɔrɔ a y'aw wakili don Kapal SA ka makaroni la makaroni pasta roma misɛman n'a kunbaba bɛɛ bɛ yen diya kelen nafa kelen wa tobicogo nɔgɔya ko kelen. ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana. Abdou Ouattara Ibrahima Diallo Thiou fɛn min ye commune 5 maire a kɔni ye laada sigi kosɛbɛ a y'a kɛ kabiri a nana commune 5 maire kunna kalo wɔɔrɔ awɔ a bɛ dantigɛli kɛ kosɛbɛ sigida maaw ye mairie ye baara minnu boloda wari minnu sɔrɔla fɛn minnu kɛra dɔgɔtɔrɔso minnu jɔra sira minnu dilanna fossé minnu dilanna olu bɛɛ lajɛlen k'a dantigɛ k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye a bɛ fɔ de ma ko transparence kabiri Amadu Ouattara sigira jɛlenya a bɛ nin kɛ jɛlenya kalo wɔɔrɔ a bɛ dantigɛli kɛ k'a ye dantigɛli kɛ an ka maa min tun bɛ kɛnɛ o tun tɛ Ablaye Kanta Bozokɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan basi la an ka Ablaye Kanta lamɛn ale yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ maire ka chargé de communication ye o Ouattara kɔni an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn dɔgɔkun kelen barolasigi kelen sigida denw ni ɲɔgɔn cɛ fo o ka sigida kinw na o baara ninnu donna badalabugukaw fɛ ni ka na a laban garantibugukaw fɛ ka bɛn nɔvɛmburu kalo tile 7 ma san 2021 maire Amadu Ouattara ani a diyaw olu fɛ sigi in kuncɛlen kɔfɛ garantibugu a ye ɲininkali kɛ maire Amadu Ouattara la kalo 6 lase kɔ a ye sira min di an ma olu filɛ nin Amadu Ouattara commune 5 maire de ye bi ka kalo 6 laban sigi kɔni kuncɛra bi garantibugukaw fɛ k'a daminɛ Balabu kana bila yan nisɔndiya jumɛn an bɛ commune denw cɛ ni muso n b'o k'u barikada k'aw yɛrɛ fo radio 2 mun sera ka kɛ sababu ye k'a to hali minnu ma yan lasɔrɔ u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na parce que a lawulila o de kama kosɛbɛ bɛɛ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na donc radio ninnu dokun y'a la o yɛrɛ de ye kosɛbɛ an b'a kalama mɔgɔ caman ma yan sɔrɔ mais u bɛ an lamɛn kunnafoni min b'an bolo o hakili la an bɛ ka baara mun kɛ baara cɛɲi don u bɛ ka kunnafoni an bɛ mun ɲini u fɛ sisan sa kunnafoni bɛ cari mais c'est pour que awa baara ka kɛ n'a ye fa population taabolo ka yɛlɛma n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na changement de comportement o de ɲininen don minnu kun t'a dɔn o ye bɔra a kalama sisan u kan k'u jɔyɔrɔ mun fa taxi sarali la commune kɔnɔ a dabɔkun y'o ye bon n'u fana ye musaka labila ka d'an ma anw fana minnu ye kalata ɲɛmɔgɔ ye anw de kan ka a yira k'a fɔ
fɔ an y'a don nin sira in de fɛ a ka kɛ sira jɛlen ye bɛɛ bɛ se ka mun nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma an kɔni ye an ka restitution laban ye mandat kɔnɔ ka commune 5 cɛ n'a muso k'u fo k'u barikada u ka tulomajɔ la ani u ka dɛmɛ na parce que an sera ka dɔɔni mun kɛ n'olu ka wulikajɔ tɛ ka se ka masɔrɔ anw cɛsirila cogo o cogo n'olu ma musaka labila k'a d'a ma an ka baara kɛ n'a ye an tɛ se ka nɔ bɔ ka partenaires yɛrɛ fo parce que an b'a fɔ n'i y'a ye baara kolokolo minnu sera ka kɛ commune kɔnɔ n'an ka partenaires sen bɔra a la a tɔ b'i dɛ baara b'an bolo commune kɔnɔ kosɛbɛ parce que musaka minnu kan ka ladon mairie kɔnɔ a camanba bɛ yen maa tilankɛ yɛrɛ tɛ ladon k'anw san o ye donc hakili la ni restitution bɛ kɛ sababu ye ka tɔ bɛɛ kunna ka foni bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ f'a ka dɔnni min b'a bolo k'a di f'o k'o de di pour que commune bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min nisɔndiya dɔrɔn de bɛ na bi k'a yira k'a fɔ anw kɔni y'a kɛ olu de bɛ se k'a lakali n'a ɲɛna ou bien n'a ma ɲɛ o ye population de bolo o t'anw bolo tuguni an tun ye minnu ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ an ka se ka commune gérer san 5 in kɔnɔ hɛrɛ ni baden na cogoya ma gɛlɛya caman yera a kɔnɔ mais o n'a taabolo fana don parce que n'i donna politique la gɛlɛyaw bɛ sigi n'a ye an ma nimisa kun jumɛn na o y'u ka danaya sigi an kan san 5 in kɔnɔna na anw se kɛra fɛn o fɛn an y'o de kɛ tan an dɛsɛra fɛn o fɛn na o y'an ka maniya dɔrɔn de jɔra an na n'o tɛ laɲini tun ye mun ye an k'a kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais ala y'an dan yɔrɔ min na o de filɛ nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ waleɲuman dɔn mandat sera kuncɛ la a bɛ n'a fɔ kɔni man ca sigida man caman ye yala nata la i bɛ kan bɔ an t'a to a ka fori fɔlɔ parce que a man d'an ye peut-être que hakilina wɛrɛw bɛ se ka k'an na pour le moment an hakili la n'an ye bilan kɛ waati min na ni hakilina taara kun kɔnɔ ka se an ma cogoya min ma an bɛ sigi k'o lajɛ ni jɛɲɔgɔnw parce que mɔgɔ kelen baara tɛ donc pour le moment an bɛ bilan de makɔnɔ bilan bɛ na janvier kalo la n'ala sɔnna a ma an y'o ɲini ala fɛ ala fana k'o nɔgɔya an mana o restitution kɛ commune b'a lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ yen k'a fɔ ko an tɛ sɔn Watara ka taa a bɛ taa n y'a fɔ ba kojugu ni n k'a tɛ Watara bolo parce que mugu tɛ ta tuguni ka sigi fanga na coup d'état tɛ kɛ tuguni ka sigi fanga na kalata de bɛ mɔgɔ sigi fanga na n'a sɔnna a ma ni commune cɛ n'a muso tɛ fɛ Watara n'a ka équipe ka taga u bɛ wulikajɔ kɛ pour que u ka waliya u bolo cogoya ma n cɛ ni baraji. Ne tɔgɔ ye aw badenkɛ Sori Ibrahima Dunbiya a bɛ fɔ n ma ko Pablo ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Garantigibugu ma ne nana suganti ɲɛmaa ye a bɛ fɔ n ma Sigu ko kalata ɲɛmaa u b'a fɔ min ma tubabukan na ko élus locaux n'u k'a ma ko maire ne bi sigida 5nan a mairie-ba wolosɛbɛn furusiri sɛbɛn olu bɛ dilan yɔrɔ min ne bi yen de n bolo nɔ a bɛ nafa b'a la wa a bɛ mago ɲɛ Mali fan bɛɛ ani Mali kɔkan sɛbɛn o sɛbɛn ni fanga sera ka barika don sɛbɛn min na. maire ɲɛma Amadu Watara kalo wɔɔrɔ a bɛ taa bɔrɔlasigi kɛ sigida denw fɛ fo u sigiyɔrɔ la alhamdulillah bi a nana kun cɛ e yɛrɛ ka quartier la n'o ye Garantigibugukaw ye an ye k'a fɔ tanni kɔni caman taara ka ɲɛsin e ma yala nisɔndiya jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ka sigida denw ma n'o ye Garantigibugukaw ye. u bɛ kuma dɔ fɔ ne bɛ ɲini ka kɛ o la i b'a fɔ misaliya kɔfalen ni tubabu b'a fɔ ko l'exception ne fait pas la règle en général ka caya u b'a fɔ ko maa ka sigida mɔgɔw t'i tanu k'i ka sigida mɔgɔw t'i fɛ nka ne bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ne ka sigida mɔgɔw ne n'u hakilina ye kelen ye mun kama kabini ne ma kɛ ɲɛna suganti ɲɛma ye kabini ma kɛ maire ye ne ye wuli ka jɔ kɛ nin sigi ye a fɔlɔla mun de la ne yɛrɛ ka du n y'a jɔ k'a ban nka n kun t'a kɔnɔ sigida mɔgɔw an yɛlɛmanen yan ɲina y'a san 30 ye ekɔliso kun t'an bolo u ye wuli ka jɔ kɛ ka tɛmɛ ka na n deli u nana n terikɛ fɛ o y'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ urbanisme na ko n ka so ko n k'a singɛ u ma u b'a kɛ ekɔliso ye ne ye n ka so d'u ma san 3 sigi ma ne y'o kɛ sigi ye o tor'u kɔnɔ ne tilala ka mun wɛrɛ kɛ sigi ye gudɔrɔnba min bɛ ta kɔti sanfɛla la Sabalibugu policisoni yɔrɔ la ka jigin ka na Garantigibugu ka taa fo yɛrɛda la ne Pablo sen b'a la n nɔ b'a la ne Sori Ibrahima Dunbiya n sen b'a la n da b'a la anw de ye wuli ka jɔ kɛ o y'a sɔrɔ ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ an ka dugutigi kɔrɔ la Gawusu Tarawele ala ka hinɛ n terikɛ la Abibu Sofara député kun don anw de ye wuli ka jɔ kɛ kuma kun bɛ ne de bolo an taara yɔrɔ o yɔrɔ premier ministre Yusufa de kun ye premier ministre ye ka wuli ka jɔ kɛ min b'a so gudɔrɔn ka se ka da yɔrɔ in na Amadu Tumani ko k'a bɛ fɛ ka fantanya de kɛlɛ a ko k'a bɛ fɛ ka kɔli de kɛlɛ a k'a bɛ dɛsɛbaatɔw de dɛmɛ an ko ni sira in dilanna maa minnu bɛ zugumɛ minnu bɛ kuralen minnu bɛ kabala u ka sɛnɛfɛnw u bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ka taa feere Sabalibugu u bɛ taa n'a ye dugu kɔnɔ o k'i bɔ a la fana n'an ka musow kun kɔnɔma n'u bɛna jigin mobilitigiw bɛ ban ka na ko sira t'an fɛ yan sow fana kun kɛlen don ka yan yɔrɔ kɛ so kolon ninnu k'a kɛ u dagayɔrɔ ye n b'a la fo n b'a barikada o gudɔrɔn dara bi maa o maa n'a ka da ɲɛsinnen don gudɔrɔn in ma dɔ farala bɛɛ ka sɔrɔ kan ni min kun ka luwanse wari ye 1000 o ta kɛra 5000 5000 ni kɔ
ko jan bi ne o kenga sigi garanti bu suguni yere yelen belebele flabi ani wuli ka joke ani merba yere mba fo ka wali mandon ka yelen ke kiyun kono nawla lampan fla ngera sababu ye min kera garanti bu sugula mbala fola garanti bu sugu gele mbala ni samia seri ka seka teme ka ta kono na la baso ji yoro nye meri wuli ka joke ka musakata ka do yoro ina nere mposhila ndufala nye wa tanta ka buruyetita ka pelta ka di sugu mogoma u ka seka fara meri ta inga ka barake alhamdulillah munane ni nga mogo kadi ko sayina ala ya noyama ne debensa fo izin na million keleni ko jam doni ba je million flala ka bla misiri kono kamne almami te intu yoro fo muso sigiro ndi la ka sella gausa ka lampan sa ya soro kurama si anga kina ka tlatu ni ben kumbimbolo ka chencen san ka ta siman san ka ke briki ani ka chencen bon yoro la mawu se ka sigiro mi ko sayina ta afora me jomi kumena la chenne kunti fa ka fo nyori fo nya fo be nga kuma kana fo me nyuman duguba we ala jugudi u yere de yo fo ala ya noyama misiri konna 1500 mètres carrés nya beke pavi ma kelen ka dorome tala ni ala na krache nto dafo mai obine ala chenti musaka dafo basabu 1500 mètres carrés ma obi munu ka bara e jate ni sonyi obi minan songo do siman songo do bi chenjen songo do wa bi fomi ma bolla bara haki no e maneuvrage wo songo do u ya fara nyon kan ala ni che abi be mima ku kon bado mate sikila ma obi mu bi ne balo fonga sta u ka soro ka bunin tay ga sili temenende u ya fo silame we ko ni ma soro la mi se ka ande men ni yoro in ka dlan ko abi diawe ne fana ala wele ngo ala ne ba nyini fe kan ne deme ne suri brama dunya na fo ma pablo ndeme mi se ka to la nyini min keram bade silame fe nga se ka ake aka fara e ala ka lafiya ka ala yo kene mba fo ala ni ci wani baraji bala ni here bala mba ni ala fe aka dia me aka di ni mbade silame bela jelima o ma yen kanu ma ma dina kanu ala ka here kambe anga almami mba fo bitla mbanga misiri president fo basabu nya fu anga to gundula Allah ba wuyere de ya jira ka fo president ko kokoro ni ko ya taraka dugo dale almami refle dongo da bin ni ngata tigido sini ne ba ko almami ngu do ayo tuma ni koti ayo abala bulu kon ne seke ala ka nye ka dama ka islamia tan korota ka kafiya na ala kira kanu ko so sallallahu alaihi wasallam kuma kan laban ne bi mi fo anga nyogon bulu mi anga nyogon sembla anga wole ke mimba tanga sigi bi bonno la anga wole ke mimba to jamana yere ditanye ka ala wele mba nyina fa kan jabe ka kale ala yere noro ko so akana ni lafiya e malla ko namanga arajo te kuma bi naumana ne ko kana ka tinya fo mali de unye ngwa kana bra ni koronfe kele borala ni balaw be jamana kono bi o dugu kono ka papier kelen di tigi fula tigi saba la bakili ya kele ke onga harbi o dugu kono ko kelen o bi ka nyogo wele kubela ma o yere be kele donti kuma nyogo fe la ni dugu kono bra anga miri anga hakli jagabo fode sedo ala ka hina la konema yate ka se ka hina ka makari sogoma ta kaburu la ka assalamu alaikum aw pour c'est de la ko fone nga etamadi yene meta meta mo jumande beta ngam sokoroba meta ako aflana ta docteur sola ni te hina ibi hina tu siriko flani kangoro meleke ko alaje ambe jigo dingali mun kono ika tanga so ni fe onaje ko be hina ibe tege jin ko bela tu dugukulu komi afranye tukamina ambora alezela ambe sikale kono منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى nga o ko keleno bi dien wulu de ma wulo bi do baby abahu le bo lubulu wallahi wa nyebe ma wara utala sukuni nga ni ye nyamana plateau yi do gun temenena olu fana ngel la ka farla nyonka ka funa fundila wule gela do buka du kolo kambi o tunye la maradi do ma ko ka seka joli do ku ka yoro la ino o kuma kenbe tv tabai amaru gindo ale tunye nyata ka tide yeno bra serambe kuma di gindo ma ibado hari ni sanga sotan durujo ni ibana somanda fe ba ko bena ko sudo ni lanzara bra nuna na ni sui ibe to korbiar nde kono ni nye joyendi la fo bamakato aw bamakato ni nuna na ni bamakato abe to korbiar kuno inde wala aka mobili garage aka mobili ayre ka mobili to gare yoromi ni turu no be ta blay te bla salon kono wala magasin kono te bla salon kono ika chambre coucher climatisé te blay
hari ka ika ini ye manga dugu ala bra anga dugu ko anga nemen kosobe oto amadu gino le tara ay fe nu soro somo sama mu soro anga fara nyoko kan angola ne fɛ ka kuma min fɔ mɔgɔw ye kuma mɔgɔw tilala kuma la nin ko in mɔgɔw b'a la k'a fɔ depuis 2010 mais mun faamuya mɔgɔ caman bɛ yen nɔ Musa Traoré le général Musa Traoré ale de ye nin yɔrɔ in di en 78 lotissement kelen maintenant le gouverneur de Kulukoro à l'époque o de y'a fɔ ko ale wari tɛ kɛsu kɔnɔ Musa Traoré nin yɔrɔ ninnu morcelé k'a di a ye nin yɔrɔ bila dɔgɔtɔrɔso place la en 78 an ye mun sɔrɔ gafew kɔnɔ moi je suis Isaka Damele ingénieur topographe à l'Institut géographique du Mali comme y'a fɔ cogo min na jamana in a plan ni m'a fɔ n ka bɛn ne bolo ni ko ni tɛ mɔgɔ fɔlɔ ye n tɛ mɔgɔ sabanan ye donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni u ye papier mun di ninnu ma papier tɛ dɛ u bɛ c'est-à-dire jamana in comme jamana in kun kɛra mɔgɔ mun ni fanga b'i la ni wari b'i bolo i bɛ mun kɛ mun ka di ye Aboubacry n bɛ tɔgɔ in fɔ siɲɛ 3 tɔgɔ in ye silamɛ tɔgɔba ye mais a dan bɛ mɔgɔ mun na mɔgɔ min y'a da yɛrɛ la ni silamɛ don ne t'a dɔn silamɛ ye n b'a fɔ a haute voix Aboubacry fandaw ka yɔrɔ ne ye géométrie de ye ni ne tun b'a dun ale tɛna sɔrɔ yan a bɛɛ n'a tɛ ni n tun b'a dun a t'a sɔrɔ yan plan de bɛ ne bolo mais an bɛ mun ɲini a fɛ a ka sabali an tɛ nin kɛlɛ bila ne ko ne t'a bila ne bɛ Institut géographique du Mali la Umar Konare fana ye marakalaka de don c'est un opérateur économique EOCA entreprise EOCA ni mamba dɔn nin yɔrɔ in a ɲɛ b'a la ko n b'a fɔ Satom a kun bɛ EOCA in bɛ baara kɛ Satom de la u kun b'u ka mansinw de bila yan a ka conteneur dɔ filɛ nin ye u kun bɛ mansinw bila yan ne nana fɔ maintenant papier mun b'a bolo an bɛɛ b'o kalama ni yɔrɔ bɛ yen nɔ école don wa dɔgɔtɔrɔso don wa ou bien nin don maintenant gouvernement n'i y'a yɔrɔ ye gouvernement bɛ se ka papier d'i ma i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a la ou bien i bɛ se ka école jɔ a la mais a n'a dir'i ma autorisation de construire une pharmacie nin ye pharmacie de ye et puis a dira ale ma ko ale ka a ma fɔ a sira ma dɛ ko a ka pharmacie jɔ a kɔnɔ o papier de b'a bolo a n'a a ta don o ye kelen. ni Awa Dawo Ɲamana plateau la yan Aja Awa Dawo Ɲamana plateau an musow kɔni an mana dɔ wɛrɛ la réunion kɛ yɔrɔ in na an dusulen don ka komi cɛw dusulen bɛ ka tɛmɛ anw kan cogo min na anw dusulen bɛ ka tɛmɛ cɛw kan wa ne b'a dɔn anw denw fana dusulen bɛ ka tɛmɛ u kan denmisɛnninw olu ta ye dɔgɔtɔrɔso ye musow ta ye dɔgɔtɔrɔso ye san tan kuma kelen ka fisa kuma si t'an fɔ ye ne ye Ɲamana muso ka président ye ne k'u ma Ɲamana muso a ye bɔ an ka dɔgɔtɔrɔso kɛlɛ kɛ ni cɛw bɔra u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ cɛw kɛlɛ ni musow bɔra u tɛ se ka muso kɛlɛ u tɛ se ka denmisɛnninw kɛlɛ bari anw de ta ye dɔgɔtɔrɔso ye ni muso banana cɛ mana bana den mana bana muso de b'a tɔ kɛ o tɛ tiɲɛ musow wa musow a ye bɔ an ka dɔgɔtɔrɔso kɛlɛ kɛ wa ɲɛmɔgɔ ɲumanw b'an kɔ bari ka b'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu fɛn sigilen filɛ san tan kɔ u ma découragé fo bi u bɛ kɛlɛ kelen in na ni kun découragé an filɛ kɛnɛ min kan kun tɛ se n bɛ min ɲini hali b'an ka ji suma k'an koli ji la bɛɛ ka sabali ni dɔgɔtɔrɔso kelen tɛ a bɛ ci inshallah bizirahman dɔw ta tiɲɛ de b'a ci nkalon bɛ taa tiɲɛ min na jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan n b'a dɔn don n'a nata tiɲɛ tugu bɛna ka na jamana jɔ an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan bi alhamdulilah bi an t'a dɔn bi se o bi sera bi alhamdulilah musow a y'a hakili kɛ kelen ye cɛw b'an ɲɛfɛ cogo min na ɲɛmɔgɔ ɲumanw bɛ fana b'an ɲɛfɛ ten an kana sira foyi ye n'aw sira la an fanga bɛ dɔgɔya Ɲamana musow tɛ sira Ɲamana cɛw tɛ sira denmisɛnninw tɛ sira wa n'aw sira la dɔrɔn aw jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya n bɛ min ɲini bɛɛ ka sabali hali bi parce que kɛlɛ bɛ kɛ dɛ kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili le ye ni kɛlɛ kɛra ni hakili ye faamuyaw bɛ sɔrɔ an t'a ka joli ka bɔ an ka jamana in kan o de y'an se nin kɛlɛ kan ni joli bɔ ko kun don o y'a sɔrɔ yan banna a ko banna a mɛnna an y'o kɛlɛ fɔ n ko joli ti bɔn yan an m'an ka yɔrɔ sɔrɔ an halala don wa a ti kɛ dɔwɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kɔ diɲɛ bɛɛ bɛ furakɛ a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso tɛ mɔgɔ kelen ta ye dɛ mɔgɔ b'a fɔ ko n bɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ mɔgɔ bolo k'a fɔ k'a ko bali dɔgɔtɔrɔso ye diɲɛ bɛɛ jɛni ta de n bɛ mɔgɔ min dɔn o tɛ mɔgɔ min dɔn o t'a la n'i banana i bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ni dɔn min gasira o ka yafa ma ala ni ala kira kama ala min y'a ɲuman se yan an b'o ala tanu k'o barikada k'o waleɲuman dɔn ka kisi ɲɛmaa caman ɲini masa in fɛ a ka ciden ɲuman ya rasulula alayhi salatu wasalam a n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka taa se kiyama jɔ don ma kɔlɔlɔ min filɛ nin ye an ka ɲamana yan an ye fɛɛrɛ min ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ ne b'a fɔ maa jugu ninnu ka d'a kan mɔgɔ min bɛ bin fantanw kan e yɛrɛ man kan tɛ ka wele ko adamaden maa minnu ye nin yɔrɔ in sara an tɛna fɔ k'an bɛ taa kuma janya a papiye ko bɛɛ fɔra ka ban papiye minnu bɛ yen n'an ka mɔgɔw y'a fɔ an bɛ fara u kan an bɛ papiye ta an bɛ taa di ɲɛmɔgɔw ma an tɛ da o ma dɛ an b'a di ɲɛmɔgɔw ma ni dɛlɛ de kojugu tɛ bɔ dugu la gansan wa an bɛ taa di minnu ma olu b'an tagabolo dɔn n'an ko nin filɛ nin ye n'a ma ɲɛnabɔ ka bɛn nin ma i bɛ sɔrɔsiw ni polisiw wele ka d'a kan kɛlɛ daminɛtɔ don o yɔrɔ balina t'o la donc an bɛna taga n'o tagabolo fɔlɔ ye n'an taara papiye di o kɔfɛ an yɛrɛ b'an n'a bɛn dugu jukɔrɔ n bɛ segin o kan an b'an n'a bɛn dugu jukɔrɔ
sɔrɔ u ye yɔrɔ in jɔ cogo min u bɛna ye min bɛna bɔ a la ko nafolo ye tugu k'u y'a kɛ o tɛ wa mɔgɔ kelen e ka nafolo ye mun ye nafolo t'an bolo nka tiɲɛ de b'an bolo. ne Ousmane Cissé ne ye Ɲamana plateau jeunesse ɲɛmɔgɔ ye an ye mɔgɔw wele wulada in na dɔwɛrɛ tɛ an ka dɔgɔtɔrɔso ko lahala de don état de ye kɛnɛ in di Ɲamanakaw ma u b'a fɔ ko parcelle 325 a dabɔlen no ka dɔgɔtɔrɔso de jɔ a la baara in bɛ sen na depuis 2010 ka na se sisan ma mais an y'a ye don dɔ an balila ka ye dɔrɔn mɔgɔ fila nana ni décision dɔw ye décision 530 ani 534 fo yɔrɔ in dira olu mɔgɔ fila ma k'u ka kɛ pharmacie ye k'a sɔrɔ yamaruya kɔnɔna na yɔrɔ bɛ di mɔgɔ ma i k'a kɛ pharmacie ye k'a sɔrɔ i bɛ pharmacien baara kɔnɔna na o ye fɔlɔ ye mais mɔgɔ ninnu fɛn yɔrɔ dira minnu ma u si tɛ pharmacien baara kɛ opérateur économique de don donc o y'an dusu kasi kosɛbɛ filanan ye jumɛn ye tuguni jateminɛ na jamana sariyaw kɔnɔna na ni pharmacie bɛ jɔ yɔrɔw la yɔrɔ c'est à dire distance dɔw de bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ mais hectare kelen tɛ se ka tila mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ko u bɛɛ ka pharmacie k'a la kuma sabanan ye jumɛn ye décision min dir'u ma ko pharmacie de ka jɔ a la u bɛ ka fɛn wɛrɛ fana k'a kɔnɔ min tɛ pharmacie ko ye komi aw yɛrɛ bɛ ɲɛ b'a la cogo min na an ɲɛ b'a la sow de jɔlen don a la u bɛ ka magasin de k'a la donc mɔgɔw wele kun ye o de ye wulada in na jamanadenw sani an mago bɛ maliyɛn bɛɛ la maliyɛn bɛɛ ka bɔ k'an dɛmɛ nin ko in na parce que n'i ko dɔgɔtɔrɔso o ye kɛnɛya de ye kɛnɛya mɔgɔ t'o ɲini kelen ye a bɛ se ka kɛ anw minnu b'a ko la bi ko in tɛ kɛ anw ɲɛna yan nɔ mais n'a ye dɔgɔtɔrɔso ko ye fanga sɔrɔ don min na a bɛ kɛ sababu ye maa sugu bɛɛ bɛ se ka furakɛ a la donc o de ye jama yɛrɛ wele kun ye an bɛ se ka bɔ cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko in na an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ko in na cogo min na bon laɲini min b'an bolo yan'an ka don laɲini na an bɛ foli kɛ fɔlɔ jamana faamaw an b'u fo kosɛbɛ u bɛ baara min na su ni tile an ɲɛ b'u ka baara la et puis u bɛ cɛsiri la an b'a dɔn u bɛ cɛsiri la kosɛbɛ n'an bɛ laɲini min kɛ ka d'u ma an b'a f'u ye anw bɛ kɛlɛ min na nin ye jamana ka kɛlɛ de ye parce que jamana de ye kɛnɛ in bila ko k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye donc n'a ma ɲɛ ko jamana y'a bila anw minnu sigida bɛnn'a ma anw kɔni wulilen don a kɛlɛ la mais an b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli u k'an dɛmɛ walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ ko in na min b'a to a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ye an kɔni an jigi dalen b'u kan an dalen n'u fana na an dalen n'u la fana. ne tɔgɔ ye Umaru Danbele ne ye ɲamana sigida mɔgɔ ye ne ye ɲamana jeunesse ka secrétaire général ye association min bolo n'o tɔgɔ ye association pour la défense des causes perdues o bɛɛ kɔfɛ je suis le secrétaire général et porte-parole du mouvement d'autodéfense Biton de Ségou n'i ye mouvement d'autodéfense Biton de Ségou fɔ a bɛ donsow fɔ ka daminɛ Ségou ka taa ɲɔnɔ ka taa Masina dɔgɔ fɛ Maribugu o donsow bɛɛ lajɛlen ka secrétaire général ye ne ye nka n sigilen bɛ Bamakɔ yan de temps en temps n bɛ to ka taa kungo kɔnɔ ka na voilà bon dugukolo ko mankan min bɛ ɲamana yan o tɛ dɔwɛrɛ ye Aboubakary Touré ani Umaru Konare entreprise EO ka tigi olu de jɛra ka na ɲamanakaw ka dɔgɔtɔrɔso place état ye min bila depuis 1978 ko k'a jɔ k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye u nana ala de minɛ ko yɔrɔ tila fila ye k'a jɔ u mɔgɔ fila k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛnɛ tɔ filɛ nin kɛnɛ tɔ ma jɔ fɔlɔ nka papier bɛɛ b'an bolo min b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in ye dɔgɔtɔrɔso place ye papier dira a yɛrɛ ma k'a yira la k'a fɔ kɛnɛ in ye dɔgɔtɔrɔso place ye hakili la papier kopi b'aw yɛrɛ bolo min b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in ye dɔgɔtɔrɔso place ye nkalon t'a la o kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don nka n'a ma mɛn a ka hakili to jama kɛlɛ la jama kɛlɛ ma y'a mɔgɔ a kelen ma hadamaden kɛra cogo cogo i ye mɔgɔninfin de ye maa o maa n'i ye silamɛ ye i ye hɔrɔn ye i kan k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso n'i ko jamana ka développer i ko dɔgɔtɔrɔso i ko lakɔliso i ko sécurité i ko dun ka fa jamana taabolo dɔ bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye ni e nana ka n'o jɔ e ye fɛn to jamana kɔnɔ bila est ce que e ye fasoden ɲuman ye e tɛ fasoden ɲuman ye o don nataw la nin ye avertissement de ye nin ye ultimatum de ye k'a yira Aboubakary Touré la k'a fɔ ko ɲamana sigida mɔgɔw k'a daminɛ Yirimajɔ ka taa bila fo Baginda n'u y'a jateminɛ dɔgɔtɔrɔso place foyi tɛ yen dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ t'a sira kɔnɔ sira in dun bɛ boli cogo min na maliyɛn bɛɛ b'a kalama Segu b'a sira kan Sikaso b'a kan i bɛ se k'i bila ka taa Sikaso Mopti bɛ ɲɛfɛ Tombouctou bɛ yen Gao bɛ yen Kidali bɛ yen o mɔgɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ nin sira fɛ n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔso kelen min bila la yanni Segu cɛla la e nana ka n'o place ta k'o jɔ an b'a fɔ a ye k'a fɔ nin ko daminɛ de ye nin ye mobilisation fitinin tagalen ɲɛfɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ma fɛn bɔ a la population yɛrɛ bɛ fɛn ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na Abdou Ibrahima Jalatu ko minfin juguba in ni a bɛ fɔ Mado cannabis ou bien drogue de cocaïne ɲɛnaminfɛn ba in kosɛbɛ ko a don min na pankurun jigi kɛnɛ kan n'o ye Senu ye kosɛbɛ an fa Modibo Keyita tɔgɔla pankurun siga t'a la k'a minɛna jumadon awɔ colonel Adama Tunkara ka maaw fɛ kosɛbɛ k'a ka ca dɛ Ibrahima Jalatu a ka ca dɛ kilo 37 cocaïne ale de ka jugu ni ɲɛnaminifɛn bɛɛ lajɛlen ye a kilogramme 37 ni kɔ Ibrahima Jalatu an ye min ka kɔrɔfɔw sɔrɔ a kan a ka kɔrɔfɔ la ko
min ye kunnafoniya ye olu ye kunnafoniya de sɔrɔ k'a fɔ min ye Faransi pankuru ye n'a bɛ wele ko Air France ko o dɔ bɔra an ka jamana kɔnɔ ka taa Faransi jamana kan dɔrɔgu dɔ kun yera a kun o kɛra sababu ye min ye jɛkulu min sigilen bɛ ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ o jɛkulu maaw ale ni an ka pankuru jigilaw olu ka kɛnɛ kan maa minnu fana ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ma olu ye sɛgɛsɛgɛli bila sen kan yɔrɔmdɔlɔcu o sɛgɛsɛgɛli nana kɛ sababu ye u nana siga maa dɔ la siga kɛlen maa in na u sera ka wulikajɔw bila sen kan ka sɛgɛsɛgɛ ka taa minɛ pankuru kɛnɛ yɛrɛ kan a yɛrɛ tun bɛna don pankuru kɔnɔ ka pan ka taa jamana wɛrɛ la ale ka baara kɔni tun ye nin de ye ka sabu kɛ ne ni kilogramme 33 ta k'a lajɛ a bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 1 ani kɔ de la drogue min wari ka ca Ibrahim Jolotu ɲɛnaminifɛn min wari ka ca n'a bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma ko cocaïne o de sɔrɔla ka minɛ ni maa kofɔlen na kilogramme 33 ani kɔ ma sugu jɔn don ayiwa maa min kɔni don an ye ɲinini dɔ kɛ minnu ka baara bɛ mɛn kɛlɛli ma ale bɛna a walawala an ye an t'a lamɛn kosɛbɛ ko jumadon an ka mɔgɔw ye bɔli kɛ u bɔra yɔrɔ fila la aéroport mɔgɔw ne b'a fɔ olu ma ko passe ale ni au niveau de la rue gauche ici la rue gauche au niveau qui est logé au niveau de la direction donc vendredi aéroport mɔgɔw bɔra parce que an kun ye information dɔ sɔrɔ au niveau de Paris ko ka kilo dɔ bɔra yan qui fait 39,2 kilogrammes mun bɔra yan Bamakɔ aéroport la ka taa Paris donc a kelen Paris maintenant o ye o wari minɛ o kɛlen k'o minɛ u ye an wele k'a fɔ an ɲɛna ko an ka produit dɔ bɔra yan ko ka mun bɔra ma ko vol Air France la ka kɛ Faransi k'o y'a minɛ donc o kɛlen k'o fɔ an ɲɛna o y'a fɔ an ɲɛna ko a tun bɛ mɔgɔ min bolo donc an fana ye mun kɛ an ye information ɲini aéroport mɔgɔw y'an dɛmɛ kosɛbɛ u y'an dɛmɛ k'a lajɛ par rapport aux passagers minnu u ka mouvement donc an kɛlen k'o sɔrɔ an ye mɔgɔ dɔ ye vraiment qui est suspect o de y'a to vol mun bɔra Bamakɔ vendredi don an ka mɔgɔw ye u somina dɔ la u ye o tigi wele k'a ka valise lajɛ o y'a sɔrɔ valise fila tun b'a bolo a tɛna donna avion kɔnɔ cabine kɔnɔ u y'o lajɛ u y'a ye produit dɔw bɛ a valise kɔnɔ donc o taara a produit tester u y'a ye ko cocaïne de don u kɛlen ka tester cocaïne de don u y'a pesé a bɛna kilo 37 ani gramme damadɔ donc n'i ye o évaluer a bɛ taa miliyari 1 ni kɔ la donc an ka mɔgɔw ye o de minɛ en même temps vendredi fɛnɛ sufɛ an ye information dɔ sɔrɔ fɛnɛ yirimajɔ fana ko mɔgɔw dɔw fɛnɛ donna ni produit dɔw ye an ka mɔgɔw fɛnɛ u ye olu fɛnɛ lajɛ k'u nɔgɔya k'a lajɛ o to u minɛ u y'u minɛ ni produit ye o produit o tɔgɔ ko résine cannabis u b'a wele ko acide donc o bɛ taa o kilo bɛ taa 400 kilos la n'i ye o évaluer o fɛnɛ bɛ taa 1,160,000 de francs CFA la. 1 million. Non, 160 millions de francs CFA. Donc au plan nous 1 milliard au lieu de 160 millions au plan de 1 milliard 160 millions ma oui à tout évaluer donc vraiment les en gros faux et surtout aéroport gros fenêtre nous y en tenons ça prend en tout cas nous comment faut depuis à Dablina nous allons nous avons un mot là nous ne managons qu'on a ce promenade santé là pour faire un résultat nous de convaincre qu'à la condition au minimum condition minimum là donc au moins donc en ton nous là nous faire des retours aussi moi j'attends un résultat donc je pense que au fin d'état
Donc vraiment vous remercier il y a en tout cas les différents à la guerre parce que vous n'avez pas de caisse vous n'avez pas de caisse vous remerciez très bien mais alors moi remercier ça bien remercier ani au fond amunu be akuna fona président pour que fona mo fona quand et puis aussi ça faut dire gros ina ko en tout cas au cas du funa ko Malik n'avait aucun garder. En tout cas, on fera tout, on peut le faire vraiment pour lutter contre vraiment des trafiquants. On y va. Kunamananga arajo te kuma bi naumana ne ko kana katinya fo mali de unye ngwa kana Abdou yaram dala chu yirwolo mo ote bel de cerveau ka jekuluya tigatala utara e feminye kai ku sera kai ko sabe ku e banyumankiya doke o banyumankiya jume yaram fendo di aywa yaram dala chu yirwolo maw uka wulika jo konna la ina fo ya fo chugum na sera kai kawfi o ye wulika jo blessing ani ataka laje kai marabulu akonna la uka gouverneur ulube wulika jo mina doka sega fara uka jijani chesirika minye kelere kelem metalike ma murutilo foka se makana gelo na ngona chamana chamanga seka bo ula uko ni dugdon uye kasabido fara nyonka uka demena dememi metalike fen chamana adi gouverneur ma kayira alaka fo ulu miye yere wuluye ulu jora miye fasokola kaseka donc asabu ke droma kilema ndo bakilema imana min soro kosobe fasokola ka foko ni ngado utala uko ni wale anyuma ko ni ke kai kawfi do ko français laban yere la angin do ke akisaka aywa ante je ango ululame oli folon ko fanga makro so wadana anana sigilen soro ne ablay soy oli selama famille tanti jena walobo kan ko indamne fo kana se fo sisama ibna ka fo amato ko o bolen ko fe ibna ka fo sa ambi kay gouvernement la on a kay kabi mercredi temene donc la kumi mana o vital ke fende modola ambora ya utkalola antato anko ama wakati chama soro ani kay chokroba dutigiw meru gouverneur jeunesse muso anga sika nyogo kuma nyoya anana anna ku do oyo kuma nyoya orkam anana jona la ku do fene minye oye yere wolo bet tola kama ben bien sama te bien kebe sibe délégation pas de bora bamako kana dobe uma punu meeting soro kasabu ke mawli chena srala donc kaira ula ka fo ala ka koy la tgode ala bolo donc on a dorete parce que ni kuna ja kenede domino ombe sigi dibila domina amando domina nyugo bitana amya ka tu ko fe parce que ni ka ba je ko to ala dama kulu mu ne ciaw muso dimse anima koro ama to sigi foi kama ko fo fala ko jo o kan ko jo joro mina anyo to sigi ka wolo bla joma ka wolo bla musoma o sara ma ko foi gazi ko datu ko ko ni ngala chokro la jabara on fe ama to sigi foi kama akera ibika klela ka ledu di nyomo ni fanga sona kele ni ma ondala melon buga armée fait naturellement parce que kele ci jamana do ko ni fanga mi sona ka son ki ijoni jorola kami deme wa amado jugu sibai farfarali ni fanga sona ki joni jorola ibike sababu kamalo farano ni jugu ka se farfarali fanga ka jokani chefo fanga ka joni jorola malika sika bo bulla avec que ça va bien comme l'on parle encore mort du grand molo mort de jogo mort de barachena oui c'est la arme do kanyema ni doron kama on yo mi fo ala dibila ni makoro do ke ni faso do nyon sona kana fo kana ye kidal ala ni kay cheka jam mais malon ka cheka farano kan di kay kono ka fo uluba kanu farano kan hakilla boloka melon kasi buga jamana bo bolola o hakilla boloka ka fo uluni hakilla ta hakilla metalike warate mais
ni fengu bolo ko bo di parce que yo ni di don temena wuli ka jo kera wuli ka jo kono ini timi se ka boala bi inni ko ni dili kuma te mais ki sey mi iko di kay kaw yo fatlata ka fo onyana ama hésiter en ko nala sona amina donc amo na wulu kenede kan ka gouverneur la donia ka fo million kele ani ko abi be man fi million kele ani ko de ma o politique mo te jamana en konya même se ka man fi million kele ko tigi ko bi ni sani ni shweni na mana frate o politique mo te ka fo armée yana ni mun ni se ka wardi ni ya évaluer ka ke bedroom kele man fi million kele ni ko malala ni mali ni burkina ni et Sénégal armée parle ñoo na effectif bon donc à fa armée na ko ni bewuka effectif de ni bay ci dalen duka ni nga ke sababu ye mali don ka famu ko waxtu wasira anga armée u ba mu ne ka ngatu ama do ka kota mi ka shin ka shi tay min dara mo ko ba ka ni ma kala mo ma ko bla fu ala dise ñeji ni bolé flé ci ay ñeji rido wallahi wala ñu mëno ñeji rido fanga ka do ma dama mon ci la mënu ga bitigi di tour ko tu ga entreprise tour ko kanani clip la barake un boto ba mako en sekra musaka mi anu no fraka ka utaka ka ñi melo fe ka ñi gouverneur fe anya dabo ngani min kama fen fitini do mais ñu ma fitini ala de bado ñuma maba ala de bado comme juguma fene ma do se ka do juguma dola ibolo ka fo ko fitini do mais juguma ani ñuma a fitinia a domba e ala de danfon soko don ni mina wolo mina aya dabo ngani ñuma di kama a doyate a chayate a dabara min kama no ka se ka melon hakki ke ka ñoo soro ku du sura miru ke ka ñoo soro ka famu ko an ne kanga jamana ko koro do parce que on bangira min kono nana soro jamana no ye mali a kelen do sugu badi a farfaralen do kuma ka min dona on kulola o kina ke mali ko danga biko on bangira ka soro do kuma bisena an duma do jamana se ka jo je kono o sraka o de kama yere wolo bela jelen tokola ton fen ma fen be ki dorma kelen bonna iya boy yere kudela ka di a di waati cɛ tɔgɔma fɔ muso tɔgɔma fɔ a fɔra de ko min sɔrɔla kayi ko k'a di yaasa kɛlɛ min n'a bɛ senna ni jamana wɛrɛ ko k'olu bɛ se ka dɛmɛ don an ma n'o ye alizeri musakako la maliyɛn dɔ sɔrɔla min fana ko k'ale kelen bɛ se ka miliyari dɔ di miliyari t'an bolo k'a di mais an ni m'an bolo k'a di ŋana ɲuman b'an bolo k'a di an se ye min ye joli b'a fɔ ko bɛrɛkɛ ko tu fugara ye min sɔrɔla o de ye nin ye. Donc mama fɛn bi yan u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne bɛ bɔ kuma na ka kɛ to ɲininkun fɛ ɲɛji bɔli la ɲɛji a taayɔrɔ ka jan fɛn caman kɛra an kɛra filɛ bɛn cɛ caman b'anw cɛ la bi don tɛmɛna i tun t'a dɔn ko bi bɛ se parce que don tɛmɛna fɛn min tun bɛ i ni fɛn min tun bɛ i saya cɛ o ye ala dɔrɔn de donc ni bi welewelemada sera fo ka na se ni kundama ma o ɲɛji bɔlen n'i m'a bɔ a b'i bana donc k'a kɛ to ni ka mɔgɔ fo la k'u waleɲuman dɔn ka bɔ kuma na yan o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Abdou Watara kunnafoni a fɔ a ma se a laban na sa an bɛ foli bila fɛn min ye turubabugu dugutigi ye n fa Namori Keyita san 100 ani san 9 premier ministre taara ale de fɛ yen communicateur ale ka kɔrɔni bɛ ala n fa fiyen kɔni Namori Keyita turubabugu dugutigi an b'a fo ala ka caman fara si kan ka laban ko ɲuman di an n'a ma cɛkɔrɔba in ka ɲi a ye ne kanu an bɛ an b'a fo n'o ye naba ye ka du kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn n'o bɔra an bɛ Sugunikura maaw an b'u fo n'o bɔra yen Kucalakaw Yakuba Konate radio Jama Jibi ani Kucala commissaire Kadi Diallo ani Kucala maire Badamele ana ka Segal Muru Kulubali an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko Kucala k'u yɛlɛmara mairie kura la an bɛ Maro fo Maraka Fama an bɛ Malo Dumantigi fo
joro malu ah basila hakili bɛ malo feerela la ko kolongalankan o ko nɛgɛkan o jɛnbɛkan o kolongalankan de ka di dutigi ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen o tuma ala ka sisi mɛn gabugu kɔnɔ n ka san jelikɛ ko fajala ko ala kana gabugu kɔnɔla sumaya ni gabugu kɔnɔla sumaya a man ɲi fa ka kalaya de n'a kalayara denbaya b'i diya o de la n'o tɛ ni gabugu sumayara o man di dutigi ye dɛ ala ka gabugu ala ka kalamanto an bɛ sankaw fana fɔ fajala an b'a fo an bɛ andi kulubali fo ani an baw ani an buramusow ani radio beta fo maa bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen an bɛ kɔnɔbugukaw an b'u fo an bɛ farati fo basila farati Abdou Ouattara